Cité Sonatel ye Niamey quartier la belebeleba ye mini ɲɛmasoba palais présidentiel manja ɲɔgɔn na kabini fanga d'Afrique la ni sigida in n'a fɔ Niamey fan tɔw bɛɛ bɛ kurantanya la wagati caman ni ye cakɛda ye Sonatel kɔnɔ kurantigɛba kosɔn olu ye u ka baaraw caman ɲɔngiri kabiru labaran ye u ka ɲɛmɔgɔ dɔ ye an k'a lamɛn. Ni wagati in na gɛlɛya caman bɛ an kan an ka baara kɔnɔna na kurantigɛ ye a sababu ye tile kɔnɔ a ka gɛlɛn an ka se ka ɛri 2 ɲɔgɔn sɔrɔ ni kuran ye ka sɔrɔ a ma tigɛ wagati bɛɛ lajɛlen kuran bɛ taga a bɛ na o bɛ an ka baaraw sumaya kosɛbɛ kosɛbɛ. Bobiel fana quartier kɔnɔ ni ɲɔsi machine in de bɛ musow caman jigi don nka sisan a ka baaraw dɔgɔyalen don an nana a sɔrɔ kamalen in bɛ ka atelier ka muguw bɔ yanni kuran ka taga tuguni ni kuran ye ɛri 5 kɛ tigɛli la a bɛ ɛri 1 walima 2 dɔrɔn de di maaw ma nin ka tigɛ tuguni dɔgɔtɔrɔsow la a bɛɛ ye gɛlɛya kelen in ye kurantigɛba bɛ ka fiɲɛ don groupew caman na Tuzo ye banabagatɔ soma ye a ko nin kurantigɛba in tɛmɛna CEDEAO ka ɲanginin kan. Ne kɔni t'a dɔn nin ko ye suguya min ye dɔgɔtɔrɔso la yan groupe tɛ sɔn wagati si banabagatɔ bɛ ne yɛrɛ bolo yan nka funteni bɛ fan bɛɛ baara tɛ ka se ka kɛ ka sɔrɔ Nigeria ani Niger a bɛɛ ye jamana kelen an bɛɛ ye jamanaden kelen. Joël fana ye dumuni feerelaba ye a ko a ka feerefɛnw bɛɛ galalen bɛ a bolo ni wagati in na. Tiɲɛ na kurantigɛba in a ye anw bana yɛrɛ de ne yɛrɛ kɔni a ye ne la bin kosɛbɛ kosɛbɛ sabula ne n ka sannikɛlaw bɛɛ perdi sannikɛla fosi tɛ n bolo nin wagati in na sufɛla bɛɛ kuran tɛ ni kuran dun tɛ yen baara tɛ se ka kɛ sannikɛlaw tɛ dibi fɛ a man di maa si ye ka dumuni kɛ dibi la u tɛ dibi fɛ hali dɔɔni n'a ko kɛra o cogoya la ne bɛ se ka mun kɛ an bɛ clientw deli de wagati bɛɛ an bɛ sannikɛlaw deli de wagati bɛɛ k'u kana taga u k'u sigi dɔɔni kuran bɛ na nka u bɛ mɛn kuran tina an tora an b'a kɛ cogo min. Hali ni fanga dafiri in tɛ kuran tɛ bɔli kɛ Niger kɔrɔlen o de kama jamana marabaga kɔrɔ Isufu Mahamadu ka wagati la a tun ye projet belebele dɔ sigi sen kan k'a tɔgɔ kɛ barrage de Kandaji walasa ko Niger ka a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta kuranko fanfɛ Kandaji in bannen kan ka kuran megawati 130 de cari Niger kɔnɔ nka o baara in ni a ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ kan ka to sen na fo san 2025 Umaru Adam ko hali ni o na san 100 kɛ ale bɛ o fisaya ni Nigeria ka jɔnmaya ye ni wagati in na. Walayi Nigeria kɔni y'a ta kɛ ka ban Nigeria tilara ta la a tɔ ye Ala ta ye nin kurantigɛ in tɛ fosi kɛ anw na anw degilen don kurantanya la kɔrɔlen don min na ni an fana ka barasi banna an n'a ye ni Nigeria na ni ɲɔgɔn kɛ an na tuguni anw ko Niger ni Nigeria bɛɛ ye filani nin kurantanya in tɛ fosi kɛ anw na an degilen kɔrɔ don a la. Ka sɔrɔ kalo tɛmɛlen kɔrɔ Mohamed Bazoum ye kuranso kura dɔ dakun fɔlɔ di inauguration de la centrale solaire photovoltaïque de Gorubanda o min ni a baaraw daminɛna na kuran di maa ba 100 ɲɔgɔn ma Niamey ni a dafɛ dugunuw la dakun fɔli di senfɛ Europe tɔnba ka kɔkanko ɲɛma Joseph Borrell ni Fransika lasigiden Niger Sylvain Ité tun bi kɛnɛ kan sabula Fransika cakɛda AFD de tun ye juru don Niger la euro miliyari 23 ni buruburuni walasa ka baara in waleya wari fankelen tun nira Europe tɔnba fɛ fufalaki euro miliyari 5 Niger yɛrɛ tun ye CFA miliyari 1 di Joseph Borrell tun ye a ka nisɔndiya yira o don in na ni utukalo in tile 25 central kura in kan ka a ka baaraw daminɛ nka o waleyali bɛ sɔn ka gɛlɛya sabula Europe tɔnba ni Faransi kɛlen bɛ ka u ka baaraɲɔgɔnya ɲɔngiri ni Niger ye fɔlɔ o de kosɔn Moutar Djelani ko Niger ni Nigeria marabagaw kan ka faamuyali sɔrɔ nin ko in na. Anw kɔni an b'a ɲini fanga dafirilaw fɛ olu minnu bɛ yan sisan u ka fɛɛrɛ ɲini joona u ni Nigeria cɛ walasa kuran ka se ka na cogo min n'o tɛ anw kɔni nisɔndiyalen don fanga dafiri in na nka min ye kuranko ye u ka bɛnkan sɔrɔ o la joona. Gɛrɛntɛ minnu bɛ Niger kan kurantigɛ ye u la belebele ye kamasɔrɔ kɛmɛ sira la Niger ka kuran sigiɲɔgɔnma 70 bɛɛ de bɛ bɔ Nigeria o de y'a to nin wagati in na jamana fankelen bɛɛ bi dibi la Adamu Ibrahim ko Nigeria ye bɛnkan sɔsɔ min bɛ ani Niger cɛ CEDEAO kama k'o man kan ka kɛ. Nin ko in fura kɔni ne bolo a bɛ Nigeria de bolo sabula bɛnkan de tun bɛ olu ni Niger cɛ kuranko la an ka jamana filaw bɛnna kan de ko kelen ka baraji kɛ a fɛ yen o bɛ kuran di tɔ kelen ma an ka jamanaw ye ɲɔgɔn minɛ n'a fɔ filaninw k'o baara kɛ n'a fɔra ko fanga dafirila Nigeria nana o kuran tigɛ anw na i b'a dɔn ale de ye sariya sɔsɔ mais n yɛrɛ ɲininka mun de la u ye kuran tigɛ anw na fanga dafiriko kama fanga dafiriko in a b'anw de ɲɛsira la a t'olu ɲɛsira la.
yani fɛrɛ jɔnjɔn ka sɔrɔ Nigerkaw ko u bi u ka dusukasi ta ni sabali ye. Mahamoud Kaba Jakite pour VOA Bambara, Niamey au Niger.